Dumunikɛ waati sera Robo Café kɔnɔna la Kilele Siwa sigida la Nairobi jamana faaba kɔnɔ. Nin dumunidila in min ɲɔgɔnma deli ka ye kelen don ka mɔgɔw dabali ban. Thank you, Nadia. John Kiruki ale ye Robo Café ɲɛmaa ye. You assign them duties in the morning, like Aw bɛ baaraw kalifaw la sɔgɔma. I b'a f'u ye u ka kan ka taa dumuni di tabali juma na. U ka kan ka mun de kɛ. Misaliya la, u ka baara a hakɛ tɛmɛlen don baara gansan kan. U bɛ dɔnkili da maaw ka sanbɛ hukumu kɔnɔ. Misaliya la, i n'a fɔ sisan ni mɔgɔ dɔ ye weleli kɛ k'a ka sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn n'an k'o ma ko réservation. Wa fɛnɛ ni dɔ ka sanbɛ anniversaire ka kan ka kɛ. A bɛna ka na gâteau di aw ma ni cikan dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. A bɛ se ka dɔnkili da aw ye aw ka sanbɛ la min bɛ kɛ ka sɔrɔ dumuni kilala tɔw jɔlen don a kɔfɛ. Subahana mansin a labaarali dumuni feere hukumu kɔnɔ tɛ ko kura ye. Dumuni feere yɔrɔw bɛ yen minnu ka dumuni kilalaw ye Urubuw ye min dayɛlɛnna États-Unis, Chine ani fan wɛrɛw fɛ. Nga a taabolo ye ko kura de ye farafinna gun kan. Kabiri nin dumuni feere yɔrɔ in kɔni dayɛlɛnna Nairobi nin y'a kalo 2 ye. Robo Café baarakɛlaw sɔnna ma ko maaw kunbɛcogo taabolo ɲana u ka dumuni feere yɔrɔ kɔnɔ. A robo ninnu kɛra client caman ka nisɔndiya fɛnw ye i n'a fɔ Burik ABT ale min bɛ yan bi n'a ka denbaya ye ka na tilela dun. I was happy to show my kids this. Nisɔndiyara ka na nin dumuni feere yɔrɔ in yira n denw na min bɛ ka kɛ an fɛ yan farafinna yan. Awɔ a ɲana kosɛbɛ i b'a ye k'a taabolo nafa bonyana yiriwali fan fɛ. A ɲana kojugu k'a ye cogo di Orobow bɛna ka na dumuni sigi mɔgɔw kɔrɔ. Siɲɛ wɛrɛ ni ne bɛna dɔrɔn ka na Orobow lajɛ u ka taa ni ka segiw la. I b'a dɔn k'i ka dumuni yɛrɛ commandé nin ko in taabolo a siɲɛ fɔlɔ ka ɲi kosɛbɛ. But it's a very good first step. Jamana ɲɛmɔgɔw ka jateminɛliw kɔnɔ ko hôtellerie jatilen don ka kɛ sira kura kɛrɛnkɛrɛnnen ye baarako fan fɛ Kenya jamana kɔnɔ. O kama Urubow sen donni nin baara in na yan jɔrɔna ka bon maaw yɔrɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ baarantanya min bɛna bin jamana kan min bɛna bɔ mɔgɔw bolo k'a di mansin ma. O y'a to sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw i n'a fɔ Eddie Ojwang ko nin ko man ka kɛ jɔrɔnako ye. Ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye kalanfa don lotoli baarakow kun kan. I really don't think it can face. Ne hakili t'a la k'a fɔ ko nin bɛna se ka gɛlɛya ladon ka ɲɛsin mɔgɔninfinw ka baarakow ma. Nga a bɛna yirali de kɛ ni u sen donni ye a baaraw la n'o ye ka subahana mansinw sen don a baara la i n'a fɔ min tun bɛ deli ka kɛ ka kɔrɔ. Wa an y'a kɛ de walasa ka se ka yiriwali don an ka baaraw la yakubayali hukumu kɔnɔ ani ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Worked together. Ojwang ye ladilikanw bila ka taa kɛnɛya kalansow ma k'u ka kalanbolo sigi min bɛ tali kɛ subahana mansinw sen donni na u ka kalansenw ani lotoli baara o hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni yɛlɛma ninnu yɛrɛ taabolo ye. If we keep training people the traditional way, n'an tora ka to ka kalanbolo kɛ maaw kun ka ɲɛsin an ka laadala sirakɔrɔw ma kuma min na a maa fanba kɛlen don k'u ɲɛsin yiriwali siraw taabolo ma ani ka fara subahana mansin technologie kan o min bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ o koɲɛ taabolo bɛna sɔn ka kɛ siranɲɛ ko ye u fɛ wa a bɛna gɛlɛya u ma u ka se k'u yɛrɛ sen don a baaraw la. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a sɛbɛntiya ko dumuni cakɛda sow lateliyali fɔlɔ la ka daminɛ farafinna gun kan wa u ka laɲiniw ka kan ka makɔnɔ ni u ka sen donni o lawarali ye i n'a fɔ Urubow olu ka dɔɔni hakilina ka taa dumuniko fan fɛ. Nin tun ye Keniyakaw ka dumuni feere yɔrɔ Robo Café fasirili ye min lasera aw ma. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.